Shuri fila tele filɛbaw ami aw bɛɛ lajɛlen fo ka waliɲuman dɔn aw minnu bɛ k'an filɛ jamana in kɔnɔ yan ani diɲɛ fantan ni naani ami aw bɛɛ fo k'aw bɛɛ barikada an b'a fɔ ko Alahu Taala ka hɛrɛ jidi ani aw bɛɛ lajɛlen ye o tɛmɛnen kɔ ni y'aw ka émission sigila ye émission min bɛ sigi aw ye sanga ani waati k'aw la nisɔndiya k'aw hakiliw jagabɔ ni ka tila k'aw hakiliw jigin an ka kokɔrɔ la an ka kokɔrɔ minnu tɛmɛna ni ɲina bɛ fɛ ka k'a kɔ tunga sigila k'aw hakili jigi o de la tunga ye émission min n'a bɛ don du kɔnɔ a bɛ don suguw la a bɛ taa hali mawuludukɛyɔrɔw la yaasa ka mɔgɔw la ɲɛnajɛ ni ka tila ka mɔgɔw fari foni k'u nisɔndiya ka tila k'u hakili jigi u ka kokɔrɔw la o tɛmɛnen kɔ tunga an bɛ jɔn bolo bi ni waati in na an bɛ an balimakɛ bolo Musa Danbɛlɛ min n'ale ye bijouterie chaîne feerela don n'ale filɛ nin Luxe Beauté Bokari Keita ni tɛmɛna ale ka da la carré fɔlɔ min n'i bɛna so ma i bɛ don kɔnɔ n'a carré tɔgɔ Rue Brielle de Lui ni donn'o kɔnɔ ni Musa Danbɛlɛ min ɲɔgɔn ye an b'ale de bolo ni waati in na a ye chaîne caman d'a ma chaîne min ni a kelen kelenna valeur bɛ t'i jɔ 4400 k'an k'o di mɔgɔw ma fufalaki ɲininkali ye 3 ye ɲininkali kelen o kelen n'i y'a jaabi an b'i ci Musa Danbɛlɛ ma a b'i la nisɔndiya ni chaîne garantie 4000 kelen i b'o don i kan na n'i ye cɛ ye o bɛ d'i ma i bɛ t'o di muso ma cɛgana aw sen tɛ nin na nin ye musotigiw ka ko ye ɲininkali ye 3 ye ɲininkali fɔlɔfɔlɔ an ko nin ye jiden don n'ale mɛnna ji la dɔrɔn a bɛ sa an ka ɲininkali filanan dɔrɔmɛ 60 kelen min n'an b'a fɔ bamanankan na tɔgɔ dɔ b'a la k'aw k'o tɔgɔ fɔ an ye an ka ɲininkali sabanan o de ye 70 kelen ni an b'a wele 70 bamanankan na a tun bɛ wele tɔgɔ dɔ la k'aw k'o tɔgɔ fɔ an ye ɲininkali kelen o kelen chaîne garantie valeur ma 4000 ta n'i ye nin kelen o kelen sɔrɔ o bɛ d'i ma fufalaki i b'i kɔ don n'o ye tunga bɛna baara kɛ nin de n'Ala sɔnn'a ma a mana tigɛ min na maaw n'o lakali karamɔgɔkɛ i ni ce an b'a somɔgɔw kɔri basi foyi t'i la alhamdulilayi tɔɔrɔ tɛ ni ne ye chaîne garantie min valeur bɛ t'i jɔ 4000 na k'a d'i ma i ka taa di muso ma yɔrɔ a bɛ diya e ye kosɛbɛ a bɛ diya n ye kosɛbɛ yɛrɛ a diyara n ye jiden ji kelen nin y'o den nka n'a mɛnna ji la dɔrɔn a bɛ sa i t'o kɔrɔ fɔ an ye n k'i ka chaîne d'i ma patron an ye filaw de bamanankan yɛrɛ ka gɛlɛ an ma mais n b'a fɛ i ka sigi question na hali sisan pour que ne bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a la dɔɔni quoi n ko nin ye ji i bɛ ji dɔn kɔni nin ye ji den nin ji woloden nka n'a mɛnna ji la dɔrɔn a bɛ sa bamanankan don n'i y'a kɔrɔ fɔ an ye an b'i lanisɔndiya ni chaîne garantie 4000 kelen o fɔ an ye tiɲɛ na nin question in o jaabi t'an bolo parce que non tiɲɛ na ne ma question in faamu kosɛbɛ kosɛbɛ o jaabi yɛrɛ tɛ ne bolo an ka tiɲɛ fɔ merci fulakɛ ala ka siɲɛ wɛrɛ jira n na i ni baraji han merci ne ba an ce nse an ce somɔgɔw bɛ di an sira yɛrɛ la ala k'an tile yɛrɛ la min nana bi ala ka dugawu jaabi ne ba ni ne ye chaîne garantie 4000 kelen d'e ma n y'a dɔn a bɛ diya e ye kosɛbɛ kojugu awɔ a ka di n ye kojugu a diyala n ye ne ba 60 kelen min n'a bɛ fɔ bamanankan na o tun bɛ tɔgɔ dɔ wele a la ko tɔgɔ dɔ tun bɛ 60 la bamanankan na komi aw ye maakɔrɔw ye i t'o tɔgɔ fɔ n k'i ka chaîne 4000 kelen d'e ma i yɛrɛ gagné na ka ban ne tɛ maakɔrɔ ka so ma koyi an t'o dɔn u bɛ to ka dɛmɛ ni mandɛmɛw fɔ ne t'o dɔn dɛ walayi tiɲɛ na ne t'o dɔn ayi ne ba ne bɛ fɛ e ka chaîne in sɔrɔ k'a don i kan na min ɲininkali filala tɛ n ko i la nin ye ji den nka n'ale mɛnna ji la dɔrɔn a bɛ sa o ye fɛn jumɛn ye ji den n'ale mɛnna ji la a bɛ sa i ye kumaba fɔ nin koyi ji den n'a mɛnna ji la a bɛ sa ne t'o dɔn ne ba ala ka siɲɛ wɛrɛ jira n na n'o tɛ i den tun bɛ fɛ ka chaîne d'i ma dɛ ala ka siɲɛ wɛrɛ jira n na merci ne ba an ce nse somɔgɔw bɛ di nse kɔri basi foyi t'i la tɔɔrɔ foyi tɛ n na ne ba ni e denkɛ ye chaîne garantie 4000 kelen d'e ma n y'a dɔn a bɛ diya e ye kosɛbɛ awɔ a bɛ diya n ye n'ala sɔnna a bɛ n'o d'i ma i y'a mɛn 60 bamanankan na tɔgɔ dɔ tun bɛ wele a la i t'i ɲama i k'o fɔ i den wa a k'i ka chaîne d'i ma dɛbɛ ni mugan dɛbɛ ani mugan ne ba i ka jaabi in don nka cun kan kɛnbɛ ka min ka jaabi o tɛ i ma se o ma ala ka siɲɛ wɛrɛ jira n na merci ni baraji karamɔgɔkɛ an ce n b'a an ce kɔri basi foyi t'i la basi foyi tɛ n na ni ne ye chaîne garantie 4000 kelen d'i ma k'e ka taa di muso ma n y'a dɔn a na diya e ye a bɛ diya n ye kosɛbɛ a bɛ diya n ye 10 heures FM den ka si tɛmɛ n'i ma kɔni
a diyala n ye n'i ye ji den nin ji kelen kelen ale den nka n'a mɛnna ji la dɔrɔn a bɛ sa o kɔrɔ fɔ n ye n k'i ka chaîne d'i ma. o yirikuru yirikuru kelen kelen. da ko ye. ne ma dala ni madamu parili bɔra sa dɛ. ala ka siɲɛ wɛrɛ yira n na. merci han. karamɔgɔkɛ an ce. yɛrɛ bɛ denbaya bɛ di ni kɔnɔmaw bɛɛ kɔri basi tɛ yen an b'a. kɔri basi foyi t'i la. alhamdulilah n bɛ ala tanu vraiment. a diyala n ye ɲininkali dɔ de bɛ ne bolo k'a cɛngu i la. n'i y'a jaabi chaîne garantie 4 ta k'a d'i ma i ka taa di kɔmuso ma so ye n y'a dɔn a na diya e ye kosɛbɛ. alhamdulilah o ka di n ye kosɛbɛ tiɲɛ yɛrɛ la n'i y'o di yan n'i ye jaabi sɔrɔ k'o to di kɔmuso ma vraiment o bɛ diya n ye kosɛbɛ. o tuma na baasi tɛ. nin ye ji kelen kelen de ye ji den n'a mɛnna ji la a bɛ sa i ti ɲa mɛn k'o fɔ an ye an k'i ka chaîne d'i ma. ji den n'i ye ne kɔni ɲininka ko ji den n'a mɛnna ji la a bɛ sa bon ne kɔni bolo o ye bɔgɔ de ye bɛɛ n'i ka faamuya don ne kɔni ka faamuya cogo ye bɔgɔ. makɔrɔ i ka jaabi a ka surun an ka jaabi la nka o tɛ. ala ka siɲɛ wɛrɛ yira n na. merci i ni baraji. karamɔgɔkɛ an ce. n ce. kɔri basi foyi t'i la. alhamdulilah. ni ne ye chaîne garantie 4 ta kelen d'i ma k'e ka taa di kɔmuso ma so ye n y'a dɔn a na diya e ye kosɛbɛ. a bɛ diya n ye kosɛbɛ kosɛbɛ. a diyala n ye ji den nka n'a mɛnna ji la a bɛ sa i ti ɲɛ mɛn k'o jaabi fɔ n ye wa. ji den n'a mɛnna ji la a bɛ sa tiɲɛ na ne ma jaabi tɛ ne bolo o la. ji den n'a mɛnna ji la a bɛ sa o ye gilasi ye o ye gilasi de ye. gilasi kelen kelen. parce que gilasi bɛ bɔ ji de la ji de bɛ gilasi dilan ni ji gilasi dilanna ka kɛ ji ye bon gilasi mana bila ji kelen na tuguni o bɛ tila ka ban o ji kelen de kɔnɔ. i ka ɲininkali kɛcogo i ka jaabi ɲɛna kosɛbɛ nka anw kɛlen don ka min ta k'a ka jaabi i ka jaabi in y'a dɔ ye dɛ nka o tɛ anw kɛlen bɛ ka min k'a jaabi n'ala sɔnna i ma se o ma n'o tɛ i ka jaabi ka ɲi kosɛbɛ ala ka siɲɛ wɛrɛ yira n na merci. karamɔgɔkɛ an ce. ba ni ce. kɔri basi foyi t'i la. basi foyi tɛ n na vraiment. n y'a dɔn e ti cɛ ka na ye kɔni. non n tɛ cɛ ka na ye. ne ye chaîne garantie 4 ta di ma k'e ka taa di kɔmuso ma so ye n y'a dɔn a na diya e ye. kojugu. o bɛ diya n ye kojugu. a diyala n ye nin ye ji den nin n'a mɛnna ji la a bɛ sa i ti ɲɛ mɛn ko kɔrɔfɔ yan. bon ji de n'a mɛnna ji la a bɛ sa ne bolo o ye kɔgɔ de ye. kɔgɔ jaabi sɔrɔla n bɛ carte kelen d'i ma chaîne garantie 4 ta a ka numéro b'a kan i b'a wele k'i ye cun ka jaabi sɔrɔ a b'a ka yɔrɔ f'i ye i bɛ t'i ka chaîne 4 ta kelen minɛ i bɛ taa di muso ma a carte minɛ k'a jira caméra la. merci i b'a jira caméra la. ma an ce. nse yɛrɛ tilenna. ni ne ye chaîne garantie 4 ta kelen di ma ne ba n y'a dɔn na diya e ye sa dɛ. o ka di ne nɔ hɛrɛ la o ka sɛbɛkɔrɔ di ne rɔ yɛrɛ de. ne ba. ne t'o kɛ n ka kɔɲɔmina dɔ la. kosɛbɛ. o di. o y'a ɲuman ye. ne b'o dɔn ka n yele ko e yɛrɛ ɲɛ kɔrɔ o bɛ kɛ cogo di. o y'a ɲuman ye kosɛbɛ ala ka dɛmɛ kɛ. ne ba 60 bamanankan na a tun bɛ fɔ cogo dɔ la 60 ne tun bɛ fɛ k'o tɔgɔ fɔ i denkɛ ye o tun bɛ fisaya dɛ. ne kɔni hakili tiɲɛnen don sisan mɛ ne kɔni ma ɲinɛ a tun bɛ fɔ ko silamɛya 100 bamaana 100 a kɔni tun bɛ fɔ ten fɔlɔ n da sisan t'a dɔn. musokɔrɔba ɲɛ don a tun bɛ fɔ ko bamaana 100 nka anw kɛmɛ ka min k'a jaabi ye i ka jaabi ma s'o ma dɔɔnin ala ka siɲɛ wɛrɛ yira an na ala ka kɛnɛyaw jidi
ini baraji ha merci ne ba ante nse ante somɔgɔw bɛ di somɔgɔw bɛ ka kɛnɛ nse ne ba ni e denkɛ ye siyɛni garanti 4000 kelen d'e ma yɔrɔ a na diya ye kosɛbɛ o ka di n ye kojugu o ka di n ye yɛrɛ de n'ala sɔnna n bɛn'o d'i ma y'a mɛn 70 bamanankan na a bɛ fɔ cogo di ne ba o fɔ n k'i ka siyɛni d'i ma 70 tiɲɛ na i b'a ka dɔn n ma sɔrɔ k'o dɔn nkalon man ɲi awɔ ne ba e bɛna siyɛni diya a tɛna diya ne yɛrɛ o tuma ala ka siyɛn wɛrɛ jira n na i ni baraji ha merci ne ba i ni ce somɔgɔw denbaya dun nse hanba ne ba ni e denkɛ ye siyɛni garanti valeur ma min valeur bɛ t'i jɔ 4000 na k'a d'e ma fu yɔrɔ a ka di ye kosɛbɛ a ka di n ye awɔ ne baw tɛ baasi ye 60 bamanankan na ne bɛ fɛ k'o jaabi de fɔ ne ye 60 bamanankan na ne t'o dɔn dɛ ayi ne t'o dɔn o tuma i ti laana kojugu i tɛ nin ɲininka ala ka siyɛn wɛrɛ jira n na i ni baraji merci ne ba an ce nse n tɛ kɔri baasi foyi t'i la ayi tɔɔrɔ tɛ n na ne ba ni e denkɛ ye siyɛni garanti 4000 kelen d'e ma i y'a dɔn a na diya ye kosɛbɛ awɔ a bɛ diya n ye kosɛbɛ awɔ aw kɛ pe n bɛn'o d'i ma han 60 bamanankan na a bɛ fɔ cogo di 60 ala bɔra n kɔnɔ 60 ma se k'o sɔrɔ ne ba o tuma i t'i fɛ i ka pari ya an bɛ pari kɛ ni n denkɛ y'a di yan n bɛ n pari a la kɛ ne ba ala ka siyɛn wɛrɛ jira n na i ni baraji ha a diyala n ye merci ne ba an ce nse an ce kɔri baasi foyi t'i la ayi baasi foyi tɛ n na ni ne ye siyɛni 4000 kelen d'e ma k'e k'i pari n y'a dɔn na diya ye kojugu awɔ bɛ diya ye n b'o d'i ma sisan 70 bɛ fɔ cogo di bamanankan na 70 23 ni tan tɛ 23 ani 10 o de ye ka jaabi ye ne ba tiɲɛ yɛrɛ la ni bamanankan wɛrɛ ni anw ka bamanankan in tɛ kelen ye ala ka siyɛn wɛrɛ yɛrɛ ni baraji merci sori fila tele filɛbaw ni ye an ka tako filanan kɛnɛ ye tako filanan min n'an bɛ a sigi aw ye an ka yaala ninnu kɔfɛ ni ye an ye o kɛnɛ kan an y'a fɔ aw ye cogo min na ɲininkali tun ye 3 ye ɲininkali fɔlɔfɔlɔ an ko nin ye ji den n'ale mɛnna ji la a bɛ sa an ka ɲininkali filanan an ko 60 a bɛ fɔ cogo di bamanankan na an ka ɲininkali sabanan na laban an ko 70 a bɛ fɔ cogo di bamanankan na ɲininkali kelen ale jaabila ɲininkali kelen min jaabila o de ye ji den ye n'ale mɛnna ji la a bɛ sa o jaabi tɛ dɔwɛrɛ o ye kɔgɔ de kɔgɔ bɔra ji la n'i ye kɔgɔ bila ji la ka dɔɔni kɛ dɔrɔn a bɛɛ bɛ yɛlɛ ka ban o de y'a salen o question kelen jaabila an balimakɛ dɔ fɛ an ye a nisɔndiya n'a ka siyɛni a bɛ t'o di a ka kɔmuso ma so ye ɲininkali tɔ ye 2 ye hali bi n'o de ye 60 a bɛ fɔ cogo di bamanankan na 70 a bɛ fɔ cogo di bamanankan na o ɲininkali tɔ 2 ni ala ye siyɛn wɛrɛ jira n na n'ala sɔnn'a ma an bɛ o ta ka baara kɛ n'a ye fo a fana ka sɔrɔ an bɛ an dɛmɛbaa fo kosɛbɛ kosɛbɛ Musa Danbɛlɛ bijouterie Musa Danbɛlɛ ka bɔ suguba kɔnɔ n'i tɛmɛna Luxe Beauté Bukari Keyita ka da la carré min bɛ yen n'u b'a carré wele rue Brielle de Lui n'i donn'o kɔnɔ i ni Musa Danbɛlɛ a bɛ ɲɔgɔn ye ale de ye an dɛmɛ nin baara in na wa maa min gagnera o ka donbolo bɛ taa minɛ ale de bolo an b'a fɔ ko Alahu Taala k'an sara ala ka siyɛn wɛrɛ jira ne ni aw la n'ala sɔnn'a ma siyɛn wɛrɛ an bɛ na ni ko kura wɛrɛ ye yaasa aw bɛ se ka nisɔndiya wɛrɛ sɔrɔ aw bɛ se ka muɲamuɲa wɛrɛ sɔrɔ ala ka siyɛn wɛrɛ jira an na. Chuka!